Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Ne wolofa ngo diɲɛ t'anw faso ye diɲɛ t'anw faso ye ne wolofa ngo diɲɛ t'anw faso ye diɲɛ t'anw faso ye chef de l'État i faso tɛ diɲɛ t'anw faso ye honorable député i faso tɛ diɲɛ t'anw faso ye dɔnɔ anw na taa fa bara. Yahudu ma Yahudu aw bɔlen bɛ kaburu fɛ a ko karamɔgɔw ma filanga fo aw fana caman bɛ ten dɛ aw kɔ kana ka ɲi kosɛbɛ nka aw kɔnɔ na na giringa tegere fo e baye Yesu ya dongri da law korofo ayaw foli ke law korofo ako dongri da law flanga fo ako foli ke law flanga fo ando bi dongri mi da alaye on bo dongri ta ni tinyela katla ka dongri da setaneye on bi foli mi ke alaye on bo foli ta ni tinyela katla ka foli ke setaneye jiduma ani jigoma nunu fila te bo dinga da kelen masake fila jamana kele dota ye nyaka maye masake fila sigilan kele dota ye nyaka maye. Parabike wa école matri mana ikono dogo école deuma esige famu yalibike flipe furunwa ma mana ukono na ko dogo nyongona esige fubija wa ore ato mega ni chen fo awye kwa voilà awya la meka famu. Alabara foli ke law fana elevite udoye defipe imana ne kuma fo bi mogo ye uba fo on takera
kɛra wariko ye minnu bɛ jagaw ka ka manje a ma fɔ olu ta ye wariko ye anw mana kasɛti min fana bɔ aw dun bɛ bulutufu active anw ta kɛra matigi ka duba an ye gitari sɔngɔ tɛ kɛwale ko anw ta kɛra matigi ka duba an ye sijo sɔngɔ tɛ kɛwale ko anw ta kɛra matigi ka duba an ye malobɔrɔ sɔngɔ tɛ kɛwale ko fɔlɔ fɔlɔ jagaw tun bɛ bɔ fɔlɔ dɔnkilidala ni fɔlikɛlaw tun bi sɔn diɲɛ t'anw faso ye don dɔ anw na taa fa bara n'aw b'a fɛ ka nin dɔnkili in faamu a ye Matiyu sura 23 lajɛ a k'o bɛɛ kalan a ka Yakuba sura 3 a verset 11 kalan Nehɛmu sura 13 a verset 10 fɔ 12 Luka sura 10 a verset 7 Tilew kibaru sura 20 a verset 21 fɔ 24 Genèse sura 14 a verset 17 fɔ 21 Nombre sura 18 a verset 1 fɔ 32 Malachi sura 7 a verset 10 Lévitique sura 16 a verset 32 fɔ 34 Comme ne ko dɔnkilidalaw ni fɔlikɛlaw tun bɛ sɔn jaga la donc n'a ye nin verset kala k'a sɛgɛsɛgɛ k'a kɔrɔ ɲini ni sɛnɛfɛ a bɛna faamu matigi ka duba aw ye